An balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔ tuma bɛ yen bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nadarasan kalo fɔlɔ janvier kalo don bi y'o tile 25 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye lasɛri laban ye an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 22 ye jate la san kalo wɔɔrɔnan don hijira san 1443 san dugu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma. Bakuruma fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunnafoni dɔw kun carilen bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana maa ɲɛmaw k'olu ye ka dɔn k'a fɔ kumaw fɔ k'a fɔ ko Faransi jamana kɛlɛkɛcɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi jamana ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn ko Faransi jamana u ka fɛn k'a bɛɛ ko an ka jamana kɔnɔ na o kuma minnu tun bɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaw ye lasɛri kɛ k'a yira k'a fɔ ko kuma ye ko tiɲɛ kuma tɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana maa ɲɛmaw n'i y'a sɔrɔ bi o ye Mali jamana tigiw ye bi u ye ka dɔn k'a fɔ bataki kɛ k'a yira k'a fɔ Danemark jamana olu ka kɛlɛkɛcɛ dɔw b'an ka jamana kɔnɔ na k'u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ka dɔn k'a fɔ Burukinakaw fɛ yen olu ka jamanatigi Omar Christian Kabore an b'a la k'a fɔ ale ka fanga kɔni dansigira la Burukina jamana kɔnɔ na kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ bi min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu bɛ bi ka ɲɛsin an ka jamana ma CEDEAO ye sanction minnu ta o baara bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni paba bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ sɛbɛnfura dɔ tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la fan bɛɛ lajɛlen fɛ o sɛbɛnfura n'i y'a kɔnɔ lajɛ a sɛbɛnnen bɛ k'a fɔ kunungo min tun ye janvier kalo tile 24 ye ko an ka jamana maa ɲɛmaw u ye ka dɔn k'a fɔ communiqué k'a sɛbɛn fo ka tila k'a tɛgɛnɔ bila min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na ministre b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana mara o cɛman wali ma a sɛbɛnnen bɛ ka tila k'ale tɔgɔ k'a duguma k'a yira k'a fɔ ko ale de a tɛgɛnɔ bila o kuma min tun bɛ ka dɔn k'a fɔ pɔlɔpɔlɔ na kunungo i ka dɔn k'a fɔ jamana gouvernement ye communiqué k'a yira k'a fɔ sɛbɛnfura in kɔnɔ na kuma minnu bɛ yen k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana yɛrɛ ko a bɛna bɔ i ka dɔn k'a fɔ a bɔra CEDEAO la wa o kɔfɛ i ka dɔn an ka jamana UEMOA o tɔnden jamana k'a y'a sen b'o la o minnu bɛ bataki in kɔnɔ na dɛ Faransi jɛɲɔgɔnya fɛn o fɛn n'o de bɛ Faransi ni an ka jamana cɛ k'o bɛɛ lajɛlen bolo kara Faransi ka jamana kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ yan ko tile 3 kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka ca ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na o kɔfɛ an ni Faransi jamana foyi kelen t'a ɲɛ u ka fɛn o fɛn b'an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ u y'u ka fɛnw ye n'olu bɛ ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ na k'o bɛɛ ye Mali ta ye o sɛbɛnfura min n'i y'a sɔrɔ o tun bɛ palon na an b'a la k'a fɔ jamana gouvernement ye laseli kɛ kunungo k'a yira k'a fɔ kuma min b'a la k'a fɔ bi tiɲɛ tɛ sini wa ni ala sɔnna ma ni min kelen filɛ jamana bɛ wulikajɔ kɛ hali bi ka se k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'u tɛgɛ da kisɛ kan wa nin kuma min bɛ ka fɔ diɲɛma ka dɔn k'a fɔ nin kuma in Mali ɲɛmɔgɔw ka kuma tɛ bataki min bɛ y'a sɔrɔ n'a ɲɛ yɛrɛ kan ka ɲini maa caman ka fɔ la nin min kelen filɛ u kan ka fɛɛrɛ de kɛ nin n'a ɲɔgɔnna caman ka se k'a bali sanga ni waati bɛɛ nin min kɛ ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na ka tila ka wulikajɔ kɛ fo ka nin kɛ ka kɛ ka dɔn k'a fɔ an ka ministre dɔ tɔgɔ la yalima mun de nana ni o ye wulikajɔ bɛɛ ka kɛ ka se ka tɛgɛ da nin ko in kisɛ kan an bɛ fɛn min fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw bi an ka jamana mɔgɔw bɛ basigi ni lafiya la e ka dɔn nin tɛ bataki min bɛ yen n'o kan ka bila ka tɔgɔ bila n'an ka jamana ɲɛmaaw tɔgɔ ye nka yirala k'a fɔ k'a ko kɔni k'a bɛ ɲɛɲini an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya bɛna sira o sira fɛ ala kan ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Danemark jamana k'olu ka jamana kɔnɔ na kɛlɛkɛcɛ jɔnnen dɔw kɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ olu donna an ka jamana kɔnɔ na ka ban n'i y'a sɔrɔ u bɛ taa maa 100 bunyanko la yirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu filɛ nin ye k'i ka dɔn kɛlɛ ɲɛdɔn b'u la walima kɛlɛ famali e ka dɔn k'u b'o dɔn kosɛbɛ nka an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ o min kɛlen filɛ k'a ma k'u ka bonya kɔnɔ bonyamadaw ka u ci jɛ n'a ye u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na olu nana an ka jamana kan u tɛna jɛ n'a ye bi u tɛna jɛ n'a ye sini k'a sɔrɔ kɛ k'a ko ma kɛ bonya kama maa caman ka fɔ la ni min kɛlen filɛ ko nin b'a yira k'a fɔ hali bi an ka jamana maa ɲɛmaaw e ka dɔn k'u kunkolo b'u kanda la k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔ na n'a fɔra Musa ni ta ye kɔmɔ ye o kɔmɔtiga ka tila ka Musa ni ka kɔmɔtiga kɛ kɔmɔ bi bɔ ka na Musa ni tɛgɛ jɔ k'i ka dɔn k'o ye kɔmɔtiga langolo de k'u bɛ ka nin wulikajɔ min kɛ ko nin ye kɛta yɛrɛ de ye dɔw ka fɔ la ko fɛɛrɛ bɛ le kan ka se ka tigɛ nin ko nu ka se k'a ɲini ji ɲɛma jɔlen na k'a sɔrɔ kɛ ko gɛlɛya b'an ka jamana kan an bɛ fɛn min fɔ fɛn min da ka di Mali la ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen
an balona ka fo coup d'état ni asure fanga suri fanga d'Afrique o kera Burkina jamana kona na kunungo kamina ko damana kamini kuna singo kana kunungo de akobale ile kwani mbla kene ka sura sela ka feka yira ka fo kulu kwani ka fo ora Mar Christian Kabore ka dansigi aka fanga na o bara mi kera an balona ka fo fotore do bu akla di Mali kona na anga Mali do lame a haklenka Burkina bibina problème de B problème min ka dun kosobe jatige wale mo kelen ka degu mi taka se population ma terrorisme ya hukum kona na teke di nyoma kono mena ye jamana dama nyonche surtout min kelen be ka detate kata Mali la kata bla la Guinée kata bla je crois que to bu fo cikumna si yora accident de bina créer sisa min jamana ni saban nyonche ka teke di nyoma pour que nyangili mi na taka nyeshuma nyangili kana se ka population soro kosobe parce que les flans n'a pas ni ambadon et n'y a des coupes pour ma foi yumwani c'est au fait ibaron bi gele mi flen e Burkina Faso mo ni be jatemne ke Burkina politi sirafe be kumba don ka fo gele ababe président Marc Roch Christian Kabore ni aka jenyon chamanche dibila bon aya ka fo gouvernement mi re falena tloma badobe ayo bo gouvernement na okara dawal banko e mo chamambolo bayira ka fo gele ado kumbe mo ko ntena na nison jani I kerefe mo ka gele ay men ni bina ke sababu fana e ka to la somi ka bela siran mi ka fo sanction segin ka keko jamana kono dim ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka tɛmɛ u ka dayirimɛ ɲininu fɛ u ka se ka tɛmɛ u ka mɔgɔya tagali fɛ fɛn min nana Burkina a ma bali ne ma parce que n'i y'a lajɛ bibi na Mali situation min b'a la o problème kelen de bɛ Burkina la parce que djihadistes ninnu min bɛ ka jamana minɛ o djihadistes ni mɔgɔ tɛ se ka kunbɛn fo soldats bon soldats min bɛ se ka kunbɛn na soldats ni nana jɔ kana fɔ ke o baarakɛminɛw tɛ olu bolo ne kɔni ɲɛ t'a la u kan ka ɲɛsin mɔgɔ min ma n'a ma kɛ président ye a kan ka kɛ président n'a ka gouvernement ye mun de b'u bali ka taa baarakɛminɛw ɲini an kɔni ne kɔni a ma bali ne la a malona ka fo ni tu e fosere do kanye a fura cogo bena ni ci gwatigi nyogo togo do ba fogo ndoma ko so ke abala gele ka keta e kele du konana femi anga jamana basigi na lafia yi obina sira fe afra ani jamana be nambi dambo pi ala ka kolosma do jamana nu kele na abala gele kono nambura ye mi e ka do ka fo sieda we oluka siga fo ni asoro no puma mi be sina ali bika ira ka fanga jamana manyema uni sieda o ukase guteka data kurunda kelena mi e basigi ni lafia yi sanction munu be ni asoro nyakele munu taleme ka nya sanga jamana obuseka wuli chiko mina bebe kitafo Mali nyema uni ka do ka sieda o ka siga puma mi kulumi be na wele ko sena Mali no esuku ka faranya kulu e onyema Abdoulaye Cissé ale ko kwa ko manga telia angalame le bolo angana perese négociation kama angana perese kan déterminer ka fo anga manda dire ni angana bo anga sanduru intam parce que sanduru ni ya jatemine anga président no Assimi ale ma décider Assimi a décider ka boni fendo yi otmana amma kanga ndalo lere amba fuye obi malidon de bolo amma kanga ali sankelo be kalo flaboala bo jamana de on a décider négociation fana ne ka jatela amba sena sumaya parce que anya e minkera Burkina ni ala sonama Côte d'Ivoire o Sénégal o ni mfanga bebita wati temetle dama dokan parce que kada munka gen latige jatemina dronde nono bara mi ko no ka population torole nombi wa ka économie bina segi kofe wa sisa na ya sigi ka mako amma négociation ka amma foike nono ne bi segi aw masa mo min segi nima ibi seki ka kuma fo wati de ka wasa ka fatige clair ka fo ne fleka sanduro min fo ti foi boala kadaka jamana de on a décidé ne na ni jamana de on ga kuma de ya ne mana ni yere ka kuma ye mana ni nga premier ministre ka kuma ye jamana de on 5 ans décidé wa aye musaka min do asila ana document na affaire nunu na an se ko ke tuguni otmana an joro ko ni 5 ans parce que obioro min bi obe talendo kama fango de famia même Côte d'Ivoire min fla ala santi kuma talendo akama ka bawo parce que aka munu bi kerefe ka ba anyu luka vision ye ka ba Niger ta o fana binali Sénégal ta o binali ni kele wo kele ni be no ma fa min mine ibere kele ka bi tabolo la otmana min on tadne anga nyemo o kana o karkari fofolo o kana gire négociation kama sai o ku temporiser ni kelengelen bebe ta sorala yani kalo kelenga dafa aka chala fe ambi résultat doye min man no maintenant bi Burkina bi na dele ni Burkina dele labi no lu ko kubi sanction bi an kan Burkina fana farla kan lagina farla kan amika jamana jodi anga na yara bonno nuna anga jate min maintenant ani nunu bebe kurun kelen de kono bi jamana damado kono anyi ankara jamana sabaye bi yani tile damado amike jamana nani ube duru parce que
Niger bi fɛn dɔ kɛ Senegal bi fɛn dɔ kɛ Côte d'Ivoire bi fɛn dɔ kɛ haya olu minnu jilajalen don a baaraw la ni fɛn dɔ kɛra olu fɛ yen nɔ ni nin frontière dayɛlɛla k'u bila ɲɔgɔn na a ka di ye a man di ye wari bi circuler a ka di ye a man di ye c'est à dire an b'an ka activité kɛ cogo min ka d'an ye an b'a la k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Cissé Sena Mali ɲɛma jamana in basigi na lafiya bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye min ye lakɛnɛbaliya hukumu kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnena k'a dɔn k'a fɔ fabakaw fɛ yen kunungo tuguni ka na kunun wulada fɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ jariwala tigilamaw kɔni n'u kɔndɛra dɔrɔn u bɛna cɛ ka na marifa ci dugulama dɔw i ka dɔn ka se ka maaw bagabaga k'a sababu kɛ yɔrɔ bilama i ka dɔn da bɛ maaw ye sunɔgɔtu a b'u ka bolo kan cogo b'a la yɛlɛ ka faba o yɔrɔw datugulen bɛ bi maa si tɛ se ka foyi kɛ ka fara foyi kan k'a sababu ka jariwala tigilamaw ka marifa ye kunna sinigo n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ kari dɔw la u ye wulikɛ dɔ kɛ tugu yɔrɔw la ka se ka k'a dɔn ka fɔ mototigi dɔ n'i y'a sɔrɔ jariwala tigilamaw kan olu bɛnna bɛ moto kan u ye moto kɔni minɛ na ka sɔrɔ k'a yɛrɛ bila ka segin maa caman kɛ fɔla bi ni mara nun kɔnɛ na bi hali bi u bɛ fɛn min fɔ kunnafoniw ka ca bi k'a fɔ ko baaraba bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ nka u n'a ta bɛɛ dɛ olu bɛ fɛn min fɔ tiɲɛ yɛrɛ kan olu yɛrɛ tulo b'a la nka lakanabaliya kɔni a bɛ ka wara ka taa fɛ o yɔrɔw la hali bi ko in kɛ sira teliya sanko basigi lafiya o bɛ se ka maraw sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ kununko bagadaji kɔnɛ na du min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko jarasubala a yirala k'a fɔ ɲɔgɔnfɔnbaliya kɔni u bɛ dudenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnena a na kɛ du yɛrɛ maa dɔw kɛlen bɛ ka du kɔni ka tigiya kɛ k'a fɔ k'u b'o minɛ dɔw la a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye wulikɛjɔ kɔni kɛra k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen minnu bɛ fɛ ka na du in kɔnɔ na ka na maaw bɔ k'a sɔrɔ kɛ dɔ kɛlen bɛ ka du kɔni ka tigiya minɛ ka tɛmɛ dɔw kan o kɔni kɛra ɲɔgɔnfɔnbaliyaw ni ɲɔgɔn cɛ ko polosilakaw nana kɔni kɛra sababu ko fɔ gaziw o cira ka ɲɛsin maa ninnu ma jarasubala du yɛrɛ kɔnɔ na maa dɔ b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. Ne ye Madamu Jara Kaja Sangare ne ye furumuso ye jarasubala la sɔgɔmada na 6h sorasiw nana don an kan k'an ka bɔ du kɔnɔ an ko k'an tɛ se ka bɔ f'u ka na ni papiye an bɛ se ka bɔ parce anw ni minnu bɛ kɛlɛ la o y'anw cɛw denw de anw tɛ se ka bɔ f'u ka na ni papiye de an bɛ se ka bɔ min na. K'olu bilala k'olu kana anw labɔ an ko k'anw tɛ bɔ ni papiye tɛ gazi ni fɛn b'u bolo u y'u jɔ sokɔnɔna na dumuni ma kɛ fosi ma kɛ an ka cɛmisɛnninw fana y'u jɔ k'u tɛ bɔ u tor'o la ka ɲɔgɔn digidigi u ma sɔn ka bɔ sisan burubasi nalen kɛ sisan u ye ni gazi de ci mɔgɔw la banabaatɔw b'an fɛ yen minɛn ka fɛn bɛɛ ka bɔ n'a ye ka ni gazi ci aw ma aw tɛ siran ala ɲɛ wari de diraw ma k'aw kana mɔgɔw labɔ n'a bɛ mɔgɔw labɔ aw bɛ mɔgɔw labɔ mɛ ka gazi ci sokɔnɔna la mali faamaw an bɛ welewele d'aw ma dɛ ninnu ye kɛlɛkɛlaw yɛrɛ u ka mɔgɔ bila ninnu ma ninnu bɛ se ka kɛlɛ kɛ nɔri la u bɛ se ka kɛlɛ kɛ nɔri la a filɛ perebu fila an bolo nin dɛ i ɲɛ b'a la nin aw ma wari tɛ bɔ ne la bi ala ma kalo wɔɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ kirikarala de n bolo ɲɛ tɛ yɛrɛ ninnu nin dala ne denw bɛɛ kirikarala k'a d'an bolo an ka dɔw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn an bɛɛ baaraji bɛɛ an bɛɛ musokɔrɔbaw bɛ yen o kirikarala an buramuso yɛrɛ dalen filɛ nin halisa dalen filɛ nin a bɛ sɔrɔ mun bolo n'a kirikaralen dalen n'an bolo ko nin ye faamaw ye ne faamaw n'u ma wuli k'an dɛmɛ n'u ma tu solution ma sɔrɔ nin na ni solution ma sɔrɔ nin na walahi an bɛ ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn ban yan nɔ. N tɔgɔ Gawusu Jara bon an donna kɔnɔna la o y'a agressé u y'a ɲɔni ka tila ka gazi ci an na ɲɛ bɛ ɲɛkisɛ fila la a bilen cogo la ka gazi ci an disi la a taa ɲɛ la fo sokɔnɔna la an bɛɛ bɛ yen nɔ k'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn na jugement ma ban foyi ma kɛ u taara 3 millions de sara k'a di gardiw ma gardiw nana ka na agressé tantɔ mɔgɔ foyi tɛ anw na ko manamafɛn tun bɛ mun bolo mais gardiw ye nin kan na ɲɛ bɛ ɲɛ la ɲɛ bɛ nin kana ci hali fiɲɛ min ka cɛ a bɛ ka digi ɲɛ la ne y'a waga dɔrɔn ni fiɲɛ cira a bɛ digi ɲɛ la donc nin tɛ an ka duko dɔrɔn ye nin ye maliko kɛlɛ de du tɛ se ka san 100 ni kɔ sɔrɔ halisa ko papier bɛ u la o ma o ye papier sugu jumɛn bubaga m'o dun gɔbɔni m'o dun o ye papier sugu jumɛn donc il faut que maliko de don bɛɛ ka wuli an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ ka kɛlɛ de ye nin ye quoi u tɛ kalan kɛ mɔgɔ tɛ ninnu na hali defu diplôme bɛ mɔgɔ min bolo o mɔgɔ t'u la u bɛɛ jigi dalen ninnu bɛɛ ye wari de kan ko u denw ka taa Faransi dɔw ka taa tunga fɛ est ce que nin bɛ se ka ɲɛ tan to wa. Sokɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ u kana sɔn mɔgɔ ka mɔgɔ labɔ mɔgɔ nɔfɛ dugukɔrɔ ko ka gɛlɛn faamaw k'u hakili to a la tuma o tuma dɔ de bɛ baga dɔ ma ka dɔ labɔ nin so in ye san 100 so de ye mɔgɔ wolola kɔnɔ yan k'olu ka labɔ u bɛɛ ye faw ye fa kelenw ba kelenw ye tilegan gɛrɛgɛrɛ fɛ bayi nɔfɛ ka mɔgɔw labɔ manamana la faamaw k'a lajɛ dugukɔrɔ la a kana feere bayitigi ma ni bɛn ma k'a la u k'u hakili to la an b'o de fɔ Mali faamaw u k'u hakili to dugukɔrɔ la Bagadaji Ɲarela Bozola Kɛnsanbugu Medinekura dugukɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen faamaw k'u hakili to a la ni mɔgɔ y'a kiri kɛ faamaw man ka sɔn a kiri ka tigɛ. An balodan k'a fɔ ni tun ye jarasubala denbaya maaw ni tun y'o kan ye ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka sabali an ka bolo dan dusu la n'a fɔra bi
n'anga finu nogara ba wona ba fote ba wona gana kanga finu nogo koso kuma na korobe nyonna na furabi jamana kele kona na tere du kele kona na ka klake na yiko no ni ya tribunal la jabe kiriblo mfalembe bi o demanda de la balema unionje bade unionje o de balbankwe anga sabali fendo be e ka do yoro jala ki do ate were che kumbode na fura yere dama adume fode ko balma bi si kwati mana bi an tawbina mana amana tasuma yele bi segi tega yanga kuna anga sabali anga do akreto chuko ambo nyona ko no tanshike ke ala de ulatige o yetie mimbe no kanga do ankele na bala yele ni onje no blala hakli nyefe hakli yota ka baraka adobe do la gere do be andulu taga nyes nyoma ala ka klin mandama namburai ambala dan ka fo bi mi ka do ka fo anga jamana ko na kulum mbe ni asonu be ko yere wolo olu ye wuli ga jobba ke sibrido ka sega karavani ko sigi senga korote do ede ka mumunu zaloke hakli lambula hamina go bula bi ka nyesi jamana marabaw ma jamana tanye kama kasego olu ke kumala seni kasego fo faso de unye koro a senfe amado bwa kladi ako senfe anga dawlame jogodo yere wolo be strategy ko bo bi e kanu depuis 2019 amega ka bitinga amu mo wala kuma bo mo ko wasi ande bi bitinga ma ka karawani milo karawani populaire pour ka ta siro fo mu bora kana amu mo wala so do nga déplacer bi ka ta su ma ku fo do anga bi karawani ku ne ko no nga déplacer kayala ande boya bi war na Brazil ka ta gabre do la be ka ta to jon ko fo ka ta tour Afrique la do ka to ka jinyana pour ka fori ke bu mo ga bela jena karawani ka ira ka fo ina africaine we sanction min ta ka fo ko be sera aussi u ka don ka fo foi te wajiba malidenw mana bemmi kan o de be ke wa anga partenariat ani Russie nyoache on de ala yini asimi banto la shogal banto la gouvernement banto la bi an be bora kan karawani ke wa mali doronte mali fanta ani nani be sera dugu be ina bagan dugu be era dugu be be na ala ameriki wa tabla asia anga jamana mi be se ka bono wala an nana o bara de la donc bi ka ida ka fo jamana famo ku joro jamana maraba ku joro wa pebulu la me pebulu de wati ndi wa pebulu de wati natige donc an boku ne bi ka fuye na ala sorama an bu ko bi an bu ko sini wa ana bele no fani fo do boala an bele sorti an bele ni meta da be an bele la bele no bara en kama karavan mi organiser no anya bala jie fantan nani mali ya wali jamana wara mo ko farale no anka ka sega mali kan gele ya kuma fo ka sega keleke kala mi no organiser hakli bi atiken fanga pour que mali be sega libérer ka fara la be libérer an ko ni bora bi mali le plein ka fara nyo wa tu ka fo comme ka autorité au soutenir comme autorité au soutenir ka wa jie mo wala ka fo que mo ci dinga fa imposer mali la be ama ile mo horoya le no fa ame ofrane ga ani boli ka ira jie mo bola ko ka fi mu bola ka mo ka ande me amu bola fo wala ni mo do amu bola bele de fo awa kala mu ram ali ko kala do profina ko ni wala kala do samala mu bola ande me ni kala amu ko ko fa ka yu ka fo nous sommes un peuple un but une fois profina bele de la profina il était environ ko kuma de ka fo malion décider le c'est da où te se ka lajo France te se ka lajo Union européenne te se ka lajo Nations Unies te se ka lajo mo fo te se ka malion lajo wati mina nu ya kanu ka fo ka yera ma hora kele ku be ake anta dorala ana yera ma hora kele la jomaya kele amo dorala no wati la ambalo den ka fo ni tu fasode do kay kerani na yere wolo tonde u fora choko mina u ya fo choko mina jamana embassy la fi obena stram vela kama iblu sraka na mbura ye malide mu toto jamana kona na choko mina jamana ko kana kelina malide munumbe u jama mbura ni ku ka yere ma hora ya ka pmafo o sefe Mauritanie ka fe nakshot o kona na doko fora ya ngona na u yulu ye wuliga jobba ke shaka ani Fatmata ulu yuka la seluke u jama baka yira ka fuku mogo be fora la fanga de medila u be fami fe basing la fia ka seka anga jamana kono malide munumbe Mauritanie we kuma munu fo u fle Vive le Mali! Vive le Mali! Vive le Mali! Ali amesa no fe. Amesa no fe. Ali amesa no fe. Balma Malion. Ambora bi kanani keneka. Ka iraka fo ana transition be ro mena bi. On Malien munu sigiro bena Mauritanie ko nama. Ambe transition ambu supporter bi, ambu supporter Chili. Le président Assimi Goïta est la fierté du Mali. Transition ba mais makan demado mu fo sebe mutaradi anga CEDEAO mogoma CEDEAO abesigi domi kama Mali kumbala na be fo les pères fondateurs de la CEDEAO anga mogo kumbala ansigira keneka a créera nyugo fe Malien kumba keneka donc ni papier taraka fo anga transition ame fe aga kalo woro jusqu'à 5 ans jatemila anga kuma
kuranɛ kolo tɛ a taara de an ka taa sigi an ka kuma n'a y'a minɛ k'a kuru k'a bila yen ta sanction ta contre le Mali. Nous sommes contre la sanction aujourd'hui, nous sommes contre les sanctions demain. Nous sommes contre le Mali et CEDEAO qu'a don aujourd'hui. En tant qu'Obi, en tant que Chili, nous bɛ segin kɔ u ka segin u ni Mali faamaw ka segin ka kuma an tulo bɛ mun na o ye o de donc sigikafo ka kɛ sanction bɛ se ka wuli cogoya min na a ka wuli mais dire que aw bɛna an fɛ yen a t'a dɔn an bɛ ka fɛn mun fɛngɛ mɔgɔ minnu bɛ Batangara dugu minnu bɛ n'u jenina masiba min bɛ Mali la anw de b'a dɔn anw Maliyɛnw de b'a dɔn degun bɛ yen anw de b'a dɔn n'an ye mɔgɔ sɔrɔ ko b'an dɛmɛ an b'a dɛmɛ fo sini. Ko filata na ko kun kelen de b'an na hakilina filata na hakilina kelen de b'an n'o ka da k'an Maliba in kelen de b'an bolo Maliba fila t'an bolo an wolola ka Maliba in sɔrɔ yen anw bɛ sa tuguni ka Maliba in to yen ka d'a la ko bi bi na an de ye mɔgɔ sɔrɔ bi ɲɛmɔgɔ sɔrɔ n'o ye ɲɛmɔgɔ ɲuman n'olu b'a kɛ ka kɔlɔlɔ jugu mun ni mun bɛ Maliba in kɔnɔna na k'o bɔ yen k'a fɔ ko insécurité mun b'an ka jamana kɔnɔ k'o bɔ yen k'a fɔ ko an ka sunɔgɔbaliya mun b'an ka jamana kɔnɔ k'o bɔ yen yuruguyurugu mun b'an ka jamana kɔnɔ k'o bɔ yen n'o ye transition mɔgɔ ye o de y'a to an Maliyɛndenw minnu bɛ Tukara n'a sigilen bɛ Mauritanie an ka taa bila daga girinman da la an bɛ wuli ka jɔ kɛ an bɛ Mauritanie fɛ an bɛ Mauritanie président n'o ye son excellence Mohamed Cheikh Ould Ghazouani an b'a fo la a ye hakili ɲumanw ta ka Mali sɛgɛrɛ k'a yira ko Mali tɛ bi ale ɲana ko kuma tɛ Malidenw sɔrɔ ale ɲana ko sunɔgɔbaliya tɛ Malidenw sɔrɔ a ɲana ka d'a la ko lawale kabini Modibo Keyita ka tile teri Mali de ye fa kelen o de ye Ghazouani bila a ka gouvernement bila bi ka Mali ta a kunkun na donc o de y'a to Mauritanie minnu ye société civile mɔgɔw ye olu de wulila bi k'u b'a kɛ ka na ambassade Mali da la ka n'i sara an ka ambassadeur ɲuman ye min ye son excellence Mohamed Bougazi donc an b'a fɔ an ka ambassadeur ye k'an bɛ yan an jigi bɛ Ala kan an jigi bɛ an na kira k'a kɛ hakili to an na Maliɲɛnw de filɛ ne kɛrɛfɛla la ko k'olu se ka sunɔgɔ parce que CEDEAO ye sanction bi Mali kan k'olu tɛ se ka bɛn n'a ye population o ye Mauritanie population de an ka foli bɛ Mauritanienw ɲɛ ni an bɔra Mauritanienw de ko k'u bɛ bɔ k'u bɛ na ambassade da la ka ni Mali soutenu donc n'olu bɔra mun na anw yɛrɛ tɛ bɔ mun na an tɛ bɔ Maliɲɛnw. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye k'a dɔn k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye Mauritaniekaw fɛ a fɔra cogo min na ni bɛɛ ta kun ye faso ko ye yarabiya la wulikajɔ min bɛ senna bi Ala k'a bila ɲɛta o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye Kayi marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na lakɔliden kalanden minnu bɛ yen n'u y'a sɔrɔ olu bɛ karamɔgɔ yɛrɛ kalan kɛ fɔcogo la n'o ye IFM ekɔlidenw ye olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye kalo 3 de ye olu k'e ka dɔn k'a fɔ u ka tɔrɔmɔɲɔ min kan ka d'u ma n'a bɛ wele ko burusi k'o tɛ ka sɔrɔ a kɛlen bɛ sababu ye bi forokɔni bɛna ɲini ka to a dogi sara la n'a fɔra i tɛ fɛn min sɔrɔ e ka dɔn o dépense b'i kan k'o ye gɛlɛyaba ye olu kɔni wulila k'u jɔ k'a fɔ Ala k'an to ta sigi la maa min sigilen bɛ dugumɛnɛso da la o t'a fɔ a mɛnna o la dɛ ko gɛlɛyaba b'u kan u ye wulikajɔba kɛ ne ka bɔ jumadon o senfɛ min ka dɔn k'a fɔ u ye kuma lasew kɛ ka taa i ka dɔn k'a fɔ Kayi marabolo ɲɛmaayaso la o senfɛ min ka dɔn k'a fɔ Dramane Nɔja ale b'a ɲɛfɔ an k'u yɛrɛ lamɛn. C'est trop moins. Formation de la IFM Qui est Kalama, Assimini Sogel, gouvernement Bégabo à Kalama, on a conseil régional là, on a droit de défendre. On a tenté de la Kofouka en Bonigazi, on est ambiano, en Souman Malawari, pour ce qu'on est d'eau. Quand ça va, Amargo Bankaya, Antita, Amessa, on a la Warbi, quand on a là. Ko parce que ko amargo ko gɛlɛya bɛ jamana kan CEDEAO ka gɛlɛya nana sɔrɔ gɛlɛya bɛ anw kan yan an bɛ tɔɔrɔ ni degun bɛɛ lajɛlen na an bɛ dumuni san de an wɔsi an ka wari la an ka sosara de bɔ an ka wari na bi internet t'anw bolo n'o ye siyɔrɔ ye siyɔrɔ t'anw bolo Kayi yan anw bɛ luwanse de la kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na an tɔɔrɔ la an b'an ka wari de ko an ka hakɛ an b'a fɔ k'u ka fara an ka kɛ an ye an mago bɛ min na o y'an ka hakɛnin de an ka hakɛnin u k'o d'an ma mɛtiriw bɛ ka polisi ɲini n'o ye farala anw de bi yan nɔ kɔngɔ bɛ ɲini k'an faga an bɛ sɛgɛn min na yan nɔ kabako don amargo wɛrɛ b'anw kan min ka jugu ni CEDEAO ka amargo ye kɔngɔ amargo ka jugu ni amargo bɛɛ de siyɔrɔ t'anw bolo sotigi bɛ ka mɔgɔw gɛn ka bɔ luwanse la kalo 3 luwanse a se ka fɔ tɔɔrɔ c'est trop an tɔɔrɔla an ɲanina an bɔkun de y'o ye bi k'a daminɛ Asimi ka na bila fo gouverneur la Kayi yan ɲɛmɔgɔw aw ɲinɛna an kɔ de ou bien an ye mun de kɛ anw man kan n'an ka droit de ye wa bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ maliyɛn bɛɛ bɛ Kayi kibaruya dɔn k'a sɔrɔ i ma se Kayi gɛlɛya min bɛ Kayi yan anw fɛ i bɛ wolosɛbɛn kopi kɛ den kelen dɔrɔmɛ 20 mais n'i nana Kayi yan den kelen ye dɔrɔmɛ 60 diɲɛ bɛɛ bɛ se k'a fɔ on est fiers d'être malien an bɛ depuis maliyɛndenw de ko n'an nataw la fana anw de ye jamana in jɔsenw ye. An balada k'a fɔ ni tun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayikaw fɛ yen kalanden minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye i ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ kalandenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u ka tɔrɔmɔ tigɛ sɔrɔ an bɛ fɛn min fɔ tiɲɛ don jamana in kɔnɔna na
e ka do gele babe nga gele kon tiena ka ulu ka fola kwa kelme so be bashiyala umbana malu bana fere balele ka tike ka se ulu kolosma ka se ulu yoro yini ko yakuba de ambe dugo ke jamana yarabi ala ka basiki nambura ye ambalaran ka fo kanya ba ka fe ulu ka yoro mimbe ni ya so na wele ko stakli gele ba ko ni ka bo yoro ula bibina ka so ke ka do ka fo shinwa ulu ka barao o sigili singa o shifina ka uya yira ka fo so fenga do ka fo mama kibi de menya takanya shinwa ko ni mayino ulu be nyona ya sa ka pratique dama sisoko ba nyefanye angalame Metro Madi Sissoko Stakili commune la ne lengo to jeunesse président adjoint bi ambe Stakili ambe hakilna menga yambi o siniwa koye ambe fe kuma nga ta fo yoro jume we fo Bamako Kuluba asimu ka yoro parce que mogo ni dusu kasira kuma ka nga ta yoro mi aka ta ye pour que dusu be suma abe san keleni dobo sisan ani ni siniwa koye be nyona atasilen do ka dabla anwaya ante foile ya ni Mali yerlaje kalambali ka chani kala nay maintenant mogo munu numa kala ulu ka bara muye sene jura bara anwaya anfe ante foile ni sene ni jura bara te bise amakala maintenant namo kono ambe ka ndahiri menyini odela mais ni sinwa nana kubena anga o barake yoro nuche anga sene ke yoro anga damambara yoro kubena kana oluche sisa on bege togodi fanga bimbe malabi ampe kontane do fanga ina fanga ye fanga jume demseni fanga do ni demseni fanga de do demseni mu de be kontan wala asimi nana sa yemi ka madugo me halibi barabe na tura ega barama ibe sey ya fe wati o wati o ba foro awsara siniwa de kelendo kubena an faya anga seneka yoro nanga damambara yoro bolu be bara folo ko luche no kara ambe balo togodi ambe seneka togodi maintenant o kofe utega tomare asim ini ka gouvernement utega tomare ube minke sisa ni mogo kidu empêcher uga ubara ina foni ala yi deme sino ubini ta de ni koni be ala de bolo mais ulu koni bi jwa ka fuke neta parce que prevu do emuye amame folo demsen do de santane fla uye boisson munumi ube ko bidoni tomon comme ulu sera u kayoro la uye marfa tiala afle Bamako fa be balo fate balo mo ta do o kofe dugu do be Stakili commune na ko stadula uye marfa ti moso do le ka fa o kofe hala mame folo o do uye marfa ti do sena abe bola te balanta do bo nunu ye fakali udede ube ka mogo mi ti dan fo itala bo sino u damate de anga fama jugu munu be kenyeba ani mogo munu be kenyeba sino u beta Stakili kono kata barake yoro doula ni e kumanda nyini nga ba fukata kalama ni e mere nyini nga ba fukata kalama me e mere to ka ke siniwa kana e ka commune kono kana barake e betla ki jo population e ke eta kalama société mundumbe ko jak gol o jak golin ako ka be Stakili commune ko jagwa ka babara pise worba d'accord jak golin anya mo de ko amara jakite anya damine mais en même fo anga commune de fin mbe wele kana si bema wote haya do e mawo mani be Stakili commune la anti fe mo sinu ka dene baraina ko marché de dira mambenga worde no fe nek ni babara anti fe ani mo kati ni mawo mai kluma gele indu ko je baraina ni fen borala o ti kungoyo ambalo dan ka fo ni tuye Stakili demsena ka ukanye kana sema kabisa wuli ga bonga ye mi jamana in kolosma na basi go bina stra me fe ala ka bali blo mene kono nambura ye katika ufe ambalo dan ka fo kunungo ko doka telefoni ko ni ka tabolo atifoni mako bonyi tigila fon de mane ko prutika teme ka ne ga jiru tabune ya ka puma barai ko do de ka telefoni ko tufa abena yini ka tawati mina jama ferenda ko ngrina nga wuli ga joko ni sira ka ke kaseka ni ko nkishi nga lakana bawo ablala uluka wuluka akenya na ba dobe akira chiko mena uluba nyefo angulame Maïga Abdraman action vraiment consommé na mais par hasard ne bala moto bine do be ka doti donc moi en tant que ceinture noire première dan me qu'elle porté donc j'ai intervenu. Bon après nous effectivement ne be so ama parce que ni siraka avec un kumabe nous accompagnons au niveau de la gendarmerie bon ou connaît pour l'instant c'est un présumé Abou Bolo ko tanu ka moto wi na to Stafa Sugulu kuna bola bolontan am so corona la sanga bolontan flela bon ya ne ka téléphone blanc atimeto da ne kra benere ko ngoni do magali ko bon ne ka téléphone pourti bon ako wa be dikule do na am na kam to shel maga sama ga bi at moto bol kana shine ko do ka téléphone pourti ko be takale 600 bon ne shina ga sama ga tu fanga quoi on a tout vanga doula nega téléphone binano le sora kataka do tialo la quoi antral na gendarmerie la bon gendarme on a garde bulu flo ambalo ka fo mi ka do ka fo ni nanyo na chama ninde ya kecho ere du soro la ku bla sara ka bolo ka wani nanyo na chama bi do tay pour tigateme do tay ku deni ka singa tati ka temena e ambe dugo ke mama beni nyona uke yarabi ala ka bele ile ka bulu la fe nambura e anga kiri barakela ukenani na yasoro avocat we do franya ngona na lutu me ka do ka vatle fla bara dola mi ka do ka fo de benyoya e onye sinuma o de benyoya kernana
mi ka do ka fɔ ka se ka dɔn bi kiri yɛrɛ baara minnu kan ka k'a kɔnɔ na ka se ka wulikajɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ na k'a dɔn ka fɔ an bɛ taa ni fɛn caman kiri la k'a sɔrɔ an tun bɛ se ka wulikajɔw kɛ ni ka se k'olu sigi k'o ka sigikafɔ ye an ka mara kɔnɔ na ɲɛma minnu bɛ n'o ye laadala ɲɛmaw ye o baara minnu kɛra kalan ye a kɔnɔna na min ka do ka fɔ Seydou Doumbia ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ min kan o ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw bɛ se ka dilan cogoya min na ka u siri o dan na n'a ma kɛ ni u tagali ye sariyasow la. Donc o bɛ tali kɛ i n'a fɔ an b'a fɔ min ma ko médiation pénale o ye i n'a fɔ ni sariya tanama ko kɛra sisan juge yɛrɛ bɛ se ka o ko dilan cogoya min na n'a ma kɛ ni mɔgɔw nali ye tribunal ɲɛkɔrɔ. O baara bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw fana fɛ. An b'a dɔn k'a fɔ an ka tabiya kɔrɔw la an ka alimamiw ani an ka jeliw ani an ka dugutigiw olu bɛ ko caman dilan kɛlɛ caman ban mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ u ma se kiriso la. An bɛ fɛ o tabiya ninnu ka se ka tɔbɔtɔ ka yiriwa pour que an ka sariya tigɛso minnu bɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ kow ka ca baaraw ka ca u bolo. An b'a dɔn k'a fɔ fana n'a fɔra kan ka taga sariyaso la musakaw de b'a la a musakaw ka ca mɔgɔ dɔw bɛ yen u n'u ka sariyaso cɛ ka jan kojugu. N b'a fɛ ka ɲɔgɔn la faamuya o de la ka ɲɔgɔn la kalan o la. Mɔgɔ minnu bɛ yan nin bɛɛ bɛ Bamakɔ yan an ye avocaw de ye ani mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ avocat cabinet kɔnɔ olu dɔw tɛ avocat ye fɔlɔ mais u bɛ k'u labɛn. Ni tu ye Seydou Doumbia ni tu ale ka yan fɔra cogo min na yarabi ala kalan min dir'u ma ala ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛ sanga jamana ma n'an bɔra ye janvier kalo tile 20 ye Mali jamana kɛlɛkɛcɛ olu tɔgɔla dɔnkɛrɛnnen o laadaw latilenna an ka jamana kɔnɔ na Jamil Bitar ale ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. An kun bɛ san kura ani an kun b'o la ani armée ka fɛti min bɛ yen k'a jira armée la k'a fɔ ko an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo k'a fɔ ko jamana in ye an bɛɛ de ta ye n'i y'a ye an kunkolo bɛ suma na c'est que dɔw bɛ taa bɛ tile la k'a jir'u la k'a fɔ ko kana mɔgɔw ka kuma mɛn surtout extérieur mɔgɔw mun b'a essayer la k'u déstabiliser k'u démoraliser k'u ka danbe b'u la kana u ka kuma lamɛn u k'a dɔn k'a fɔ ko anw peuple malien k'an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini k'a jira diɲɛ na fana k'a fɔ ko autorités min bɛ yen ko an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini k'a sababuya kɛ min ye u bɛ sira min kan u bɛ jamanadenw ka sira kan délai min fɔra transition ko la olu ka délai ɲininen tɛ anw ka délai fɔlen de don donc k'a fɔ an ka samata sɛgɛw fana ye an mago bɛ ko in na fo ko in ɲinɛ ka kɛ an ka san ye an kɔni fɛn o fɛn ye Mali ko ye an b'a kɛnɛ kan fo ni Mali tɔgɔ ma fɔ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'a fɔra kaburudon kɔnɔna na a ye da la k'a fɔ an bɛ an balona k'a fɔ Jamil Bitar ni tun ale ka kɔrɔfɔ ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye suri kɛmɛ su ale ye e ka dɔ jagokɛla an ka jamana kɔnɔna na sɔrɔ busonba bado ale ko bi an ka jamana bilama kuma caman bɛ fɔ a la ko f'an yɛrɛ de ka fɛɛrɛ balilen tigɛ ka se ka yɛlɛma don an kɛcogow la an ka lamɛn. An yɛrɛ sariya min sigi tant que an m'o respecté billahi an tɛ lafiya fo ka taa diɲɛ wili n'i y'a ye hali minnu bɛ fɛn na sisan n'i y'a ye u ka fanga ye dɔɔni sɔrɔ o ye sariti de kɛra koyi mɔgɔ minnu ye baara kɛ constitution o si ma lafiya o i y'a ye o depuis ATT ka constitution 92 mɔgɔ min baara kɛ na a si ma lafiya nkalon de don an baara kɛ nkalon de constitution 92 c'est sacré et comment an bɛ se k'o fɔ o ye loi dɔ bɔra a la an ye fɛn min sɔsɔ toujours an bɛ tɛ ka manigansu k'a kɔnɔ ko hali mɔgɔ min ma kalan b'a dɔn nin tɛ sɛbɛko ye sa donc jamana o jamana n'a ma kɛ sɛbɛko ye a tɛ taa yɔrɔ si an solama taama quoi sinon jamana duman filɛ an bolo dugukolo ɲumanba tile ɲumanba an ka pétrole ni lithium ni bɛɛ an ka nin kumabaw ninnu to yen an ka sɛnɛkɛ yɔrɔ ninnu an ka baganma yɔrɔ ninnu an ka occupé an ka ni di o la n'an y'a di o la dɔrɔn an bɛ diɲɛ bɛɛ balo mɔgɔ min bɛ se ka diɲɛ balo e bɛ se k'a fɔ nafolo t'i bolo balo bi sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ la fɛrɛ min bi malien kelen o kelen na a bɛ se ka jamana jɔ mais a waleya de tɛ yen o malien bɛɛ kɛra tiɲɛ fɔla ye mais min bi tiɲɛ kɛ a bi diinɛ kun na a bi société civile kun a bi fɛn bɛɛ kun na i bi na ni maa 100 n'u ye tiɲɛ fɔ sisan i bi sɔn ka i denmuso fɔlɔ d'u ma mais u bi min kɛ n'i y'a ye i b'a fɔ ninnu tɛ. an balona k'a fɔ ni tun ye sori kɛmɛ su a fɔra cogo min na jamana in basigi lafiya ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kuni kɔrɔ Elayi Ibrim Boubacar Keita n'i y'a sɔrɔ ale taara ka da dayɔrɔ laban na juma tɛmɛnen na min ye ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Isa Jara ka bɔ dugula kɔrɔ ale RPM tɔnden ale b'a ɲɛfɔ an ye a yɛrɛ ka baaraw kɛra cogo di ale fɛ. Ne tɔgɔ Isa n jamu ye Jara ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don dugula kɔrɔ ma n ye maire ka 3e dangan ye commune rurale de Bagineda kan IBK an bɛ dugawu k'a ye hali bi ala k'a lahinɛ IBK ne yɛrɛ donna RPM na IBK de kama a ka baarakɛ cogo a n'a ka kankelentigiya de kama nka jimifɛn bɛɛ lajɛlen bi fili jamana kɔni a ka fanga bɔsira la mais ni mɔgɔ min ko IBK ko jamana in kanu tun tɛ a la e ma tiɲɛ fɔ dɛ bolokɛnitigi kelen tɛ bɛlɛ ta
Bamananw b'o de fɔ ko cɛ kelen tɛ se ka fɛlɛ kɛ baara kɔni tiɲɛna bolo mais de fana de bɛ yen ni ye dakan de ye mɔgɔ bɛ pressé de sinon u ye a saya boloda siɲɛ 2 o donc ne kɔni bɛ dugawu kɛ an ka président kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a daminɛ Modibo Keyita Musa Tarawele ATT Sumala Sise ninnu a ma président kɛ mais parti dɔ tɔn dɔ fana président tun don jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ne bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye nka IBK ka saya kɔni fɛnba taara ka maliyɛnw dan dɛ ala min y'a di an ma o ala kelen de y'a minɛ mais problème ye min ye jamana an ka sabali parce que n'a fɔra k'i ye ɲɛmɔgɔ ye kaban kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen olu de bɛ se ka e dɛmɛ pour que baara bɛ se ka dilan mais n'i y'a ta k'a lajɛ IBK ka baara ninnu kɔnɔ n'i ye cɛkɔrɔba san 70 kɔni jɔlen ye ka kasi wari ko tɛ foyi wɛrɛ ko tɛ jamana kanu de don et puis a ka démission bɛ kɛ don min na a ye kuma minnu fɔ adamadenw an bɛɛ kan ka jateminɛ a ko ale bɛ démissionner ka bɔ a ka fonction na o de ye ala ka latigɛ ye bi o kɔnɔ a bɛ yafa ɲini maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ ale Ibrim ale t'a ɲini cogo si la jeli kelen ka bɔ ale Ibrim tɔgɔ la ni ale bɔli de bɛna jamana in basigi ale jɛn'a ka fonction bɛɛ kɔ a bɔra a ka fonction bɛɛ la n'a hakili o ye kumaba ye dɛ jamana bɛ an ka denmisɛnnin minnu bolo sisan u jɔlen don cogo min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que jamana bɛ se ka basigi parce que jamana wɛrɛ t'an bolo ni jamana kelen in kɔ a mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɔ a ma ko maliyɛn de n'a ɲana an bolo n'an taara yɔrɔ la ko mali dumanba in den dɔ de filɛ nin ye mais n'a tiɲɛna fana bolo fana bɛ jɔda de ala k'an kisi o ma ala k'a lahinɛ ala k'a ni macɛ ɲa ci b'a kanu kama salala rasul an balodan k'a fɔ ni tun ye dugulakɔrɔkaw ka Isa Jara kan ye baara in jasa k'a bɛlɛlen kuncɛ min ye ka dɔn k'a fɔ maa dɔw ye ALB a ka banni kɔnɔ na dɔw y'u hakili di an ka dɔw lamɛn Ibrahim Boubacar Keita an bɛ min dɔn a la jamana in kaso b'a dusukun na an b'a dɔn k'a fɔ ko maa min don a bɛ hinɛ kosɛbɛ wa fonisere ba de don nin ye occasion ye ka maliyɛndenw bɛɛ wele an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka bolo di ɲɔgɔn ma walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka se ka ban ɲinan sa in na an ka président Musa Tarawele président Amadu Tumani Ture Soumaïla Cisse IBK farala kan bi nin ka kan ka hakili da ma an ka yafa ɲɔgɔn ma jamana in kelen de b'an bolo ni ala sɔnna an ka minɛ ni bolo fila ya ŋaniya ɲuman min tun b'a la ni miira ɲuman min tun b'a la kana jamana in ma an b'a la deli ala k'o sabati a sara ka min na a y'o kɛ a taara ka min to o tɔ bɛ jamana don an bɛɛ bɔla kɔfɛ an b'a la deli ŋaniya ɲuman kɔni ala ka sara n'o ye ala ka hinɛ ala ka yafa ma ala ka n'a ka denbaya sɔn sabali ani limaniya la salamu alaikum ama ye Modibo taara min dara o kan Musa taara ATT taara Soumaïla Cisse taara IBK taara maliyɛnw ka sabali diɲɛ tɛ so ye o n'an sabalila gɛlɛya min b'an kunna sisan ko la transition a gɛlɛya in bɛ dabila nka ni nin combat ninnu bɛ tɛmɛ tɛmɛ an b'a kɛ ten i n'a fɛn fɛn ma kɛ min b'o kɔfɛ ala k'an kisi o ma. Ibrahim Boubacar Keita k'a daminɛ 1992 la n'o ye troisième Félix waati ye a y'a jɔyɔrɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ a y'a segiw kɛ baara tun ma nɔgɔ ɲɔgɔn faamuya caman donna o baara kɛcogo la nka ŋaniya kɔni tun ma ɲi a y'a se kɛ. an balodan k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye jamana in yarabi ala kɔrɔ ni tile bɛ bani ka ɲaka ni maa min bɔra n cɛ la masaramani tɛ latigɛ dɔwɛrɛ tɛ da i na ɲinan kɔ ala k'an kelenkelenna bɛlɛlen ta kɛcogo ɲɛ k'an ka jamana ni k'a bila basi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra a bɛ taa jamana kɔ kan o mudamɛlɛ mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ an taga Yemen jamana kan kasola binganiya wale dɔ tala ka ɲɛsi kasoladen maa 70 ɲɔgɔnna ma o bɔnɛna u nina ka maa 138 ɲɔgɔn olu fɛnɛ joginna a kɛra jumadon janvier kalo tile 21 sanga ni wagati ko binganiya wale bɛ ka taga maaw sɛgɛnna nka ni waati in na kasoladen ninnu ta in k'a juguyara kosɛbɛ n'an bɔra an bɛna Faransi jamana kan sibiri don Faransi finitigɛla ka maa 1 min bɔnɛna an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ Gawo mara la u y'a jira k'a fɔ san 2013 wagati la ka taa a bila san 2022 in na ko nin b'a kɛ olu ka maa 57 ɲɔgɔnna ni bɔnɛni an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛna Burukina jamana kan dɔgɔ furancɛ in na jamanadenw ka wulikajɔw senfɛ ni sɔrɔlasiw ka muguci a kun cɛra ni jamanakuntigi Roch Marc Christian Kabore ka fanga dafiri ye u y'a minɛ ka taga n'a ye kunu la u bɔra ka lasili kɛ k'a jira k'a fɔ u ka jabaraninso la ko jamanakuntigi k'a ka fanga dafiri la nin waati in na jamanakuntigi yɛrɛ k'a jugunen don fana u y'u ka dancɛw bɛɛ lajɛlen fana datugu n'an bɔra an bɛna Niger jamana kan Niger jamanakuntigi Mohamed Bazoum y'a jira k'a fɔ k'a jɔrɔlen de kosɛbɛ ni fanga dafiri wale ninnu ye Burkina Faso jamana kan nin waati in na k'ale tɛna daga sunɔgɔ bilen a ka palais présidentiel kɔnɔna la an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛɛ jɛ kunungo Cameroun jamana kɔnɔ da wulikɛjɔ kɔni ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ bana min bɛ n'i y'a sɔrɔ coronavirus ye k'o taxi baaraw o senfɛ jamana kɛ wɛɲɛw digiri yɔrɔ dɔw la k'a kɛra sababu ye 8 bɔɲɔgɔn k'olu ka saraw ni na wulikɛjɔ kɔni kɛra nin waati in na ka se ka nin baara in k'a kuncɛ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana walima jamana wɛrɛw
basigi lafiya ala k'o sabati an kelenna bila yɛlɛ kan